entreprise Jangine Samake construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la cɔyi entreprise Jangine Samake construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Arabaye me kalo tile 15 san 2024 aw minnu b'an filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen la bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kan na ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati selen ni ayo bisimila. Fundamnala bi an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni bɛ ka u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa lakana bɛ se ka sinsin an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la cogoya min na o de okumu la sa tɛnɛndon mɛ kalo tile 13 san 2024 ka u to u ka yalayala o senfɛ jamana kɔrɔyan fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnna sa minakakaw olu fɛ yen nɔ u bɔra karogɛrɛndinɛ tigilama dɔw kɔni kan n'u olu kɔni ni minaka ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 60 o bɔɲɔngo ala ni an ka kɛlɛkɛcɛw ka baara ɲɛdɔn kɔni o sababuya la u sera ka karogɛrɛndinɛ tigilama 5 bɔɲɔngo kɔni ni ka dankari olu la ka u ka kɛlɛkɛminɛw ni ka o minɛw la ka tila tuguni u ka bolimafɛn sen filaw fɛnɛ ni ka olu fɛnɛ minɛw la. Fondilaw tɔgɔla salon nango mako salon de media tako sabanan kɔni baaraw olu be sena min ni a da bɛna yɛlɛmɛ kalo tile 30 natɔla in na ka taa kuncɛ juin kalo tile 2 palais de la culture ale kɔnɔna la an ka faba kɔnɔna la nɔ ɲɛnsa talen no ka bila mina min kɔnɔna la sa o de ye kunnafonidilaw ka baara ɲɛdɔn an ka jamana kɔnɔ fo ka taga se Afrique jamanaw kɔnɔna la. Ni wagati na lakɔl karamɔgɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan masinakaw olu fɛ yen nɔ walasa ka se ka defu kimɛli baaraw ni ka olu daminɛ cogoya min na defu yɛrɛ kɔni ale bolo dalen don ni ka juin kalo nata ye o ma kɔnɔ walasa ka se ka baaraw kɔni sigi sen kan min ye masina perefe ye ale kɔni tun bɛ kɔnɛ kɔnɔna la min ni o ye colonel la Albarka Aga Amarasi Zaki ye. Masina nantara masina sa fɛn min ye bagangɛna fila ye olu kɔni fagara u tila tuguni ka u ka misikulu ni ka olu jaso ka taa n'u ye a kɛra kari tɛmɛnen mɛ kalo tile 12 san 2024 a kɛra Kara dugu o la Kara ale bɛ masina sigida o la dugulamaw olu ka fɔla sa ko maramafɛntigi lakodɔnbali dɔw de kɔni ni waleya jugu in kɔni ni ka o kɛ min n'u kelen n'u ka u ka sariya jugu kɔni ta ni ka sigi u dala u ka dugu kɔnɔna la u tɛ ka se ka ninakili karogɛrɛndinɛ tigilamaw olu bolo weleweleda kɔni ɲɛsinnen don jamana marabagaw ma ko ka taa u bɔ nin lakanabaliya in o kɔnɔna la. Karogɛrɛndinɛ tigilama dɔw y'a laɲini ka u jɛɲɔgɔn dɔw kɔni n'olu minɛnen bɛ dire tɔnboloma ma olu bolo ka se ka olu labɔ kaso o kɔnɔna la u ye mugujugu kɔni fili ni ka taga o n'a ta bɛ ka tila tuguni ka maramafɛn girimanw ka olu fɛnɛ ci o n'a ta bɛɛ lajɛlen an ka finitigilakaw kɔni sera ka u torin ka bɔ u dagayɔrɔ o la min ni a bingani wale kɔni kɛra sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 3 o wagati.
Fina ka cɛ dɔ min n'ale tɔgɔ ye ko Bina Jara de kɔni kɛra sababu sa kunu mɛ kalo tile 14 san 2024 su nɛgɛ kaɲa 22 wagati ka a jatigimuso kɔni denmusoni ni ka o bɔnɛ a ni na kolokani kɔkɔ a kɔni kelen ka ni waleya jugu in kɛ wagati min na sa a bolila ni ka i kunda faba kɔnɔna kɔni o kan ni wagati na weleweleda dilen do bɛɛ ma ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to nin cɛ in yɛrɛ kɔnɔna ni maa o maa kɔni kɛra a ye fɛn ye ka i kunda faba kɔnɔna kan i ka kolokani ba polisilakaw wele walima fintigilaka min ka surila i ka olu ladɔniya walasa tɛgɛ bɛ se ka d'a kan cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Gabɔnkaw olu fɛ yen nɔ Gabɔn jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Ali Bongo ye ale ni a denkɛ fila olu kɔni kelen don nin wagati na ni ka dumunikɛbaliya kɔni ka o sinsin u yɛrɛ la walasa waleya min kɔni ni a bɛ ka kɛ u la o bɛ se ka dabila cogoya min na nin kunnafoniya in kɔni dira kunun mɛ kalo tile 14 u ka sɔrɔladonba ale fɛ min yɛrɛ n'a y'a yira k'a fɔ k'a kelen don ka damakasi sɛbɛn ni ka o don Faransi kiriso o la. An bɛ taa bɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ bɛnɛ parti politique maaw olu kɔni kelen don ka u sen don bɛnɛ ni Niger kɔni ka kɛlɛ o la nin wagati in na ɲamɛ ale ni Porto Nova olu kɔni tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ kabini wagati min na dan sigira Mohamed Bazoum ale ka fanga la ni o kɛra juillet kalo tile 26 san 2023. Kunnafoniya kun cɛ ni Mozambikaw fɛ yen nɔ sa fɛn min ye Rusikaw ka lasigiden min ni ale sigilen don Mozambique o cɛ kɔni u kɔni bɔra ale su ka a ka so o kɔnɔna la mɛ kalo tile 11 a kɛra Maputo ni wagati in na sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ka se k'a dɔn fɛn min yɛrɛ kɔni kɛra a sata ye. An bɛ taga Kucalakaw olu fɛ yen nɔ cɛkɔrɔba dɔ ale kɔni su o yera a ka so o kɔnɔna la Darsalam ale bɛ Kucala a kɛra juma tɛmɛnen in na fɛn min ye Kucala polisilakaw ye olu kɔni ye nin kunnafoniya ni k'a di u ma surunya arajo so o kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko cɛ in yɛrɛ kɔni ale si bɛ t'i jɔ san 58 o bɔɲɔngola bololabaarakɛla de don ni finikalala kɔni o don jɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ a bɔra yen nɔ de nin cɛ in yɛrɛ kɔni u ye a su kɔni ta ka taa bila Kucala morgu o la ni o ye a su maraso ye ko n'a somɔgɔw yera waati min na sa a ka janaja kuma olu bɛ fɔ nka nin wagati in na ɲɛ kɔni ma sɔrɔ a la fɛn min kɛra a sata ye. Bi kunnafoniya datu san tun y'a fɔ ɲɛna cogo min na kunu kunnafoniya la aw maa minnu n'aw bɛ k'an lamɛn jamana minnu kɔnɔna la aw bɛ aw ka jamanaw ni ka olu bila commentaire la yan'a k'o bila fɔlɔ a b'an ka video a b'a aimer ka a partager k'a sɔrɔ aw bɛ k'an lajɛ jamana minnu na ka sɔrɔ ka olu bila commentaire olu la o la an b'a dɔn k'a fɔ jamana minnu n'olu bɛ k'an lajɛ information na ale banna n'o ye kunnafoniya ye an bɛ o jamanaw ka foli ni ka o kɛ bi kɔni an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni ka ɲɛsin Tunisie jamana maaw olu ma olu bɛ an filɛ sanga a n'a ka wagati o kɔfɛ an bɛ taga Espagne an bɛ Espagnekaw olu fo kɛrɛnkɛrɛn sa Namori Jara ale bɛ Espagne an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin a ma a n'a cɛɲɔgɔn ka taa se Italie ma Italienw b'an lajɛ Côte d'Ivoire Burkina Senegal o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen an bɛ foli belebeleba ta ni ka di aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma jɛnɛ an ka bi kunnafoniya an ka o datugu sa fɛn min ye an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ ba an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan o ye Janginɛ Samake construction ye olu de kelen bɛ ka anw ka kunnafoniya ni k'a ta ka da u kɔ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ni entreprise belebele in yɛrɛ kɔni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ min ma o de ye sojɔ ye aw maa minnu bɛ yen nɔ k'a bɛ fɛ k'aw ka sow ni k'a jɔ ka kɛ aw sago ye entreprise Janginɛ construction bɛ yan aw de kama terrain t'i bolo i bɛ fɛ ka terrain san u bɛ terrain lakika ni ka o feere aw ma ka sɔrɔ a papier namara t'a la yurugu t'a la k'a kɛ titre foncier k'a di aw ma ni terrain b'i bolo fɛnɛ i bɛ fɛ k'a jɔ yɔrɔnin kelen ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la entreprise Janginɛ construction bɛ yan o kama aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a bɛ fɛ k'aw ka terrain ni ka amorceler u bɛ olu bɛɛ lajɛlen kɛ e de y'i ka so jɔ i ni ka maçon ma ɲɛ a la i bɛ fɛ ka i ka so ni ka a modifier entreprise Janginɛ construction bɛ so modifier k'a kɛ i sago ye k'i ka
plan ni ka a bayɛlɛma ka kɛ ɲuman ye ka d'i ma plan fɛnɛ t'i bolo u bɛ plan ɲuman bɔ ka d'i ma k'i ka so décoration kɛ k'a ɲa f'i yɛrɛ ka fili i ka so ma entreprise Janginɛ construction bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ u ka kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ an ka kunnafoniya ale daminɛ na aw bɛ se ka u ka numéro de téléphone ni ka o ta yen nɔ ka u contacter kunnafoniya tɔw olu bɛ da aw tulo kan aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan